Barala dibila Nyate mogoshila Barala kelenana Nyate kukana Bimo kera sosoye Tinyana ala de beshe washilendo Kuno munu merake iba futendo Biyo mogo kele neba foku bidon Fube kwa keleke Do wa fone terigare do Ne kuzane do Ne kora gare do Do wa fone do gare do Wakati mina imago bedemela Ite moye Wakati mina imago bedemela Ite moye Ça va? Ça va. Jara fomaire. Wallahi don. Ni gasinga tunu tonton. Ah, beke chogodi ko na wakati ta. Itunare. Wallahi ko chara. Kuri bashitila. Non bash foi tena Ah oui, ala tanu. Hier ali ma changer foi. Beke chogodi. Toujours beauté kele. Karim ça va? Ouais, ça va là. OK. Ça va. Bash foi tena. Mama. Abeke chogodi. Ouais, ni auta tene. Amiga ta sori. Am bora chiro la samna tisramera basu. D'accord, problème tala. Iko mi agara fomaye. Antala janga contact fale. Dala ana to ko boro ganga na foma jo. D'accord, problème dala. D'accord. Nu te tournare. Amiga chugodi. Ki turu tan chugola. Voilà. Ya fame. Nala suna mani shira. Awo. Bi wele. Aw kambe ola. Okay, jena ba kambe. Awo. Ega numero di mamma. Foi. Karim ne do ne munga kuma finyana ta. Fune ko ne na ku me kam na mena. Karim ne. We yakli boro ko di. Ah, edi nga numero dam. Ai sa ni numero da mo te problème sa. Numero di rara ma dia ni fion ni do ni. Ube. Ai sa, ibe ka no be sa da ko. Numero gansa o tina se ka ko ne numero da le ma. Ale ni ga nyu ko yi o te ko na ja kuma ba. Ana ru la ikuna ko. Barala dibila Nyate mogoshila Barala kelenana Nyate kukana Bimo kera sosoye Tinyana ala de beshe Oi, tote ko bala ble. Ai ko ngani apel ko no. Iri ko mbe wuli kuma be. Ni fene nga chitim bola ko. Bana de. Uli fene ka mu chifite mo wala. Ai de, ni mo ko kon bila jangare do adi. Ni dem sen ni. Fam yo. Ne wo. Rega ni ko ni mo fi fam. E mo geni ko fara la diwa. Fatim nin ni ngakanu ko chama gera ko no koi. Nguni ni kamile ngakanu. Me ala yere doron di ala tige ku furuma duani nyokonche parce que aramadi yani ini mo koy santanye kanuna ni furuchete ibita furuchema. Note nini ni ngakanu afarala ama bene manugo ya di fiteni ni na yuko chama ke nyoko fe anyi fe cham tirgi toroko here ba kono bone ba kono fe chama kwa doron ni be kam fam O mo gari bi akilla. wala ulle bi ne akilla Nagi masaka be fed. ayat no fo Na o fod. ai de o mo kote ni de o ta kuna ere Ina fara la san nya ba wakati bore ba da blia. ya be chama boyere ni kuntaro ni na be nyoko yere Me ba ga video blia. aish Agara mo ko so we mudo. ai ne to do me mo gomindu wakati na ko na ko me kamna me conseil nyana mandine ma ala ku deso ne ka do ko kuntandola awo ne ba do abo choko kele ne kali Da bli. Ni mo ko be no fe. Jogo do no be ti jogo ko le ta blare. Me ba do. Ame dum ne bobi. Mo ko shido. Abli kuna ni aramade na obora nyonga second kile. Ati bisika change. o hechi Cheni musu. Abni fa kormugu antasuma. Ndara ni ba famel. ne afo Dite kormugu antasuma iko ni be essence ni tasuma do. Yoro ni ya chawo do rasara amne. abe mena yoro ni gele Wala. Me O cheni musu bitini. ya kinat kesa o tna gene ni tai Ni afi yere ki yakila. ne che kele no ka jien fembe tinema me lafia ko na la fembe fu itayatina ne se ko to njuguru ko ka tukuni ko feme Ni fe ne ko chere be jo et mi jo ferere. ayi anto lu kuma la ble lu kera olu temena ko koro no anto lu boro Kana fa ibi shije evi desajo.
ne sujet fitiri écoutez o tɛ sa kɔni kanu sara an ka ɲɔgɔn bila yan Aïssa fɛn tɛna don ne n'a cɛ sa o bɔ i kunna hali kana n'o bila i kunna ayi a to e kunna dɛ mais ne bɛ ka n système de ɲɛf'i ɲɛna ne fɛ yen ni kanu sara an bɛ ɲɔgɔn bila yen bɛɛ bɛ tɛmɛ ni sira ye n'an ye ɲɔgɔn ye saba mais min ye nimoro di yan i bɛ cogo di an ka taa yan fɛ mais olu t'a la dɛ o fɛn ninnu risque ma ɲi quoi a n'a ye mun ne hakili to a la i y'a mɛn foyi tɛna don an cɛ foyi hadamadenya in ko n'a ye ɲɔgɔn wele i ni ɲakuma a banna o yɛrɛ m'o kɛ wagati min ko ye komi déjà ni nimoro d'a ma ka ban n'i y'a ye ɲɛ wɛrɛ b'a kɔnɔ dɔrɔn n bɛ lien tigɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o t'a bali i bɛ taa kelen yan problème t'a la an bɛ ɲɔgɔn wele kɔfɛ a kɛra cogo min na i ka minɛnw bɛɛ vérifier awɔ fo ne y'a bɛɛ vérifier k'an bɛn awɔ k'an bɛn o kɔfɛ o la so masa boy tanya dina ni cɛ ka di ni rien ni ay armadiyya dɔrɔn de bɛ dɔn ne ni ɲɔgɔn cɛ ale tɛ k'a faamu i bɛ ka bila ka taa mun kɔnɔ o tɛ yɛrɛ Karim. Allô? Allô, ça va? Kan jumɛn? Kan foyi tɛ yɛrɛ min? Non, baasi foyi tɛ na. Dawul ma sera so. Awɔ, an ma sera yɛrɛ baasi foyi t'a la, an sera. Là, c'est bien, on y en a un. I yɛrɛ to, sera ye? On yɛrɛ bien, baasi foyi tɛ na. O ye Ala ta ne. En fait, a ka di an ka se ka ɲɔgɔn ye, an ka se ka baro kɛ komi an famana ɲɔgɔn ma i yɛrɛ b'a kalama. O ye tiɲɛ ye. Voilà, donc an fana ka baro kɛ sisan nɔ o fana bɛ halisa o fana b'a to an hakili bɛ to ɲɔgɔn na. D'accord, n y'a mɛn n b'a jateminɛ. N b'a lajɛ n'a kɛra cogo min na n b'i rappeler. D'accord, y a pas de souci, mais yan'o fana cɛ an bɛ échanger WhatsApp kan quoi n'Ala sɔnna. D'accord, problème t'a la. Ok, kan mɛn o la. Bonne journée alors. Non, merci. Shila barala kele nana nyate kukana bimo kera sosoye tinyana ala de beshe washile no kuno muno mera ke iba fute no biyo mo kele ne ba fakuri don fugo kele ke do wa fone terigare do ne kuzane do ne koragare do wa fone dogare do. Chérie. I mana wuli dɔrɔn i b'i tilen ka taa i jija n'i taara i kana na mɛn dɛ walahi ne yɛrɛ tɛ fɛ i ka taa baarayɔrɔ la yɛrɛ Cɛ n'a anw fɛnɛ ma taa baarayɔrɔ la a bɛ balo cogo o ye tiɲɛ yɛrɛ tɔ mais i kana na mɛn dɛ non ti mɛn Ala sɔnna i bɛ na kɛ pour que an ka baro ti bɔ inchallah n y'a mɛn donc bonne journée Wakati mina imago be demela itemoye wakati mina imago be demela itemoye nanyena dubeye nachinyena moye nanyena dubido nachinyena moti bimoya mimi choko dojo itemaya ke wacha masigile no nangani yaye Niko nyana kutumba do. Allô? Allô, ça va? Oui, ça va, yɛrɛ de. Ça va. O don an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Karim kɔnɔna la ne bɛ yen nɔ de. Ɔ i b'o kari de kɔnɔna la? Awɔ. Donc i bɛ vidéo gosi fɛ? Kari sabanan? Awɔ. Porte rouge min yen nɔ? D'accord. Voilà, n'i sera da la dɔrɔn i bɛ segin. Problème foyi t'a la. D'accord. D'accord, à tout à l'heure. K'an bɛn o. Namanya fana kudumado sanu mana dongo majakera sira munyu baga detail sininye munyu
Munyobaga eta isininye Munyobaga eta isininye Kanuma na femi fa o majufwa Nini jaranye Papa m'a chanté, maman m'a chanté Nini jaranye Koroke m'a chanté Kumote dongo nima Dongili dai ni jaranye Wakati mina imago me temela Ite moye Wakati mina imago me temela Ite moye Nanye na dubeye Nachie na moye Nanye na dubi Ne sera yen non. Ah bon, mais Ok, d'accord. Ok, d'accord. Non, moi, System Koba Ne alaka join ala sona mena full kenga join. Cette chanson ça vient du fin fond de mon cœur. Ça me tenait beaucoup à cœur et je dois vous le dire. Kabinin pour voir mariage kera la vie de l'année binika mana fin fait foanyena ati baoma ça se voit on est la fière ya il a poté à tomber la nuit avec pas vous n'avez pas voulu te ouais non ouais bon abi vous êtes na faut dire mais ati bosu et là donc on se tape là Karim Muna bon e baro furu fleni klegele fente ni on ne manya kibe mo furu ko de ka wajje fu kata fu ko saya ko fara dumna voilà bodon o fana titani agli sigite fi agli la sigi iga mo folon e kungulo era konna la en plus fana iga mo yana masoro mo mbi iga degundo ça dire degumbi kan wakati mina ni here bi ga wakati mina tiki ba don ga sigi mina ma Karim ima etain te ina foku ima mo hakili konna la yere ka kuma la etain ye bandi bante sa e baro ma mo ko de soro folo fam no figa mo yana ma de soro wot saga ge o ma dugu mo ko nyana ma be bana i dun fleni wakati mina Karim i fleni furu wakati de la de oui tiens wakati bena kumare du sankanga soro dewu yere bi bulu na farali bi ma muso furu folo kuma de ki da do de mo kuma na la na do na bi nyana wo ala ko e chenga e fana ta ye bani ne do idu ngala je ga do nyini ne non ala tembe na wakati de do mena jatim o be fsa ya ere don doni ko ala ka no inshallah sinon à part ça travail ami la don doni bon ko be don doni fembe la jeli medam ne don don la be pale ka wuli ala ka be no amina rabbi sino bante no ay tay ngoni bani Karim si c'est ibaro kuro be ga ramadiala abe mo farfara oui tiens aneto bara la kai nini do kun bena fembe ka taw me furu bege ne era ku mo furu bulu ma bla tara ta wuro ni fo era bege bon ma grande surprise ne na e kono mando bon ne dun tate de a era fana afo nyana vis-à-vis ko tate de bon e baro souvent no lu kera mo wala janati ke konna la bi fembe ni ko buila abi digi mo kola o era kera sababu muso era ka fu ne ka da muso era la janaba depuis en era taire bolé ala ne ma muso soro ka fo muso mi muso la dire muso mi klenu ne mai Karim ma famle sa o wakati bena ta ka bolo de mu me kunata en tant que mani boy kuna
e ni muso wɛrɛ tɛna se ka ɲala ka fɔ k'i b'o furu muso kelen tɛna se ka muso bɛɛ lagosi e bolo tiɲɛ don e ye woro bɔ ni nɔfɛ a ma sira sɔrɔ est ce que o b'a yira la k'a fɔ ni e ye woro bɔ mɔgɔ wɛrɛ nɔfɛ fana bɛna kɛ nin cogoya la ou bien ne bɛ ka galon ne tigɛ n'a ma ɲɛ nin ta tiɲɛ na a lajɛ k'i kan bɔ mɔgɔ wɛrɛ nɔfɛ diɲɛlatigɛ tagabolo ka jan dɛ n'i ka kuma fɔ suni mana n'i sigi tantɔ ko e ye woro bɔ ni nɔfɛ a ma ɲa i bɛna to ta i den t'i bolo muso t'i bolo ala ka n'a cɛ janya i yɛrɛ b'a dɔn kow ma nɔgɔ sisan kow ka teli i b'a lajɛ de dɛ a lajɛ i k'i kan bɔ mɔgɔ dɔ nɔfɛ non y'a faamuya nka n b'a lajɛ di ɲama jɔ awɔ a lajɛ dɛ n'ala sɔnna n'i ma to gosi fɛnɛ i t'a kɔnɔ fɛn dɔ dɛ effectivement donc i y'a faamuya n ye mun f'i ye i yɛrɛ n'a fɔ k'i bɛ n'i sigi ten dɛ ayiwa d'accord i yɛrɛ cɛ a taara baarayɔrɔ la ale bɛ jigin wulada fɛ de ok olu bɛ sɛgɛn depuis ni lundi fo samedi olu b'o bɛɛ kɛ baarayɔrɔ la dimanche kelen dɔrɔn de b'olu bolo non pas de souci komi n yɛrɛ tun bɛ baara min na ka ye contrat de kun donc contrat banna actuellement n bɛ chômage la donc ne yan nɔ pour le moment quoi problème t'a la i b'a dɔn san b'a kɛ cogo min na komi papa ninnu dimanche don u tɛ taa yɔrɔ la dimanche n b'i wele i bɛ na i n'a bɛ kuma olu filɛ relation b'olu la fan bɛɛ fɛ a bɛ se ka kɛ a bɛ kunsɔrɔ yɔrɔ dɔ sɔrɔ i bolo pour que i ka se ka baara kɛ o fana ye tiɲɛ i y'a mɛn n'a nana an b'o kuma kɛ non o ye hakilina ɲuman ye dɛ n'i kɔni ko dutigi kɔni kan ka baara de kɛ dɛ n'a fɔra e sigilen bɛ tantɔ e dun kan k'i da don muso kuma de la k'i tɛ baara la i b'a dɔn a ma nɔgɔn dɔɔni non c'est ça n'a nana ne b'a kuma f'a ɲɛna problème foyi i y'a mɛn i hakili sigi baara ko bɛ ɲɛnabɔ n'ala sɔnna d'accord donc n b'a lajɛ n bɛ siran ɲi d'accord n y'a faamuya n tɛ yɔrɔ fɛ hali i ma dumuni kɛ non ça va kay ça mun juste c'était pour que ka se ka yɔrɔ dɔn awɔ o ye tiɲɛ o diyara n ye yɛrɛ de i yɛrɛ fana ɲɛnafin dɔn o diyara n ye a bɛ faamu ne k'i bila da la d'accord sinon a kɛra fama ye dɛ Namanya fana kudumano Sanu mana dongo machakera siya Munyubaga deta isininye Munyubaga Karim bɛ mɔgɔ ɲɛnama in sa e fiya awɔ Karim bɔra yan ala ma mɛn a bɔra sɔn dɔrɔn i donna ne ko e mɔgɔ ye jumɛn da dɛ i n'a fɔ cogo di halisa i b'o Karim ko in na i bɛ ka kɛ mun ye o tɛ sa i b'a dɔn ne m'a fɔ e ɲɛna ko hadamadenw mago tɛ ban ɲɔgɔn na i b'a dɔn Karim filɛ nin e sara hali kana nin kuma sara ne la a ka ɲi kana n tɛ fɛ k'a tɔ ɲɔrɔ n b'a bɔ wɛrɛ o tɛ sa ne yɛrɛ ko a ma n ko dimanche don parce que papa bɛ tile yan dimanche n ko dimanche n b'a wele ka na u bɛ ɲɔgɔn ye a kana dimanche ya awɔ ne y'o fɔ a ɲɛna k'a kana u bɛ ɲɔgɔn ye fɛ i ka man dɔ in fana tɔgɔ Sadio ni Jɔn yɛrɛ i ni Jɔn daminɛ ɲɔgɔn fɛ Papisi ni Sadio ni mais o mun kuma sugu daminɛ ayisa yɔrɔ bɛ min kɛ yan i b'u bɛɛ wele siɲɛ kelen dimanche bɛna tile yan aw b'a rencontre a b'u baro kɛ ne kɔni fɛ o y'a ɲɛnama ye ayi mais o de don ni e ma kɛ Karim wele k'a kana baro la a ma bɔ fo e siso de kɔnɔ yan i kamalen kɔrɔ k'o wele ka n'i siso kɔnɔ hali ni mɔgɔ ma fɛn f'i ye i tɛ denmisɛnnin ye o a fɔ i tɛ denmisɛnnin ye o sabali sa ko dɔw bɛ yen a kana sɔn olu ma sa ayisa e bɛ ka ko in yɛrɛ bila ka taa yɔrɔ min na ne yɛrɛ hakilina n'o tɛ fankelen fɛ hali Karim yɛrɛ hakili o tɛ Karim kunna ne bɛ sɔrɔ sa ne ko i ka kɔrɔlen i ka cɛ kɔrɔ ninnu i ka mani kɔrɔ i b'u bɛɛ wele siɲɛ la aw ye dîner kɛ aw bɛ rencontre kɛ u bɛ n'i fɛ aw bɛ fɛ ne b'a kɛ min ye n'o tɛ ka ma wele tɛ o t'a bannen yan
ali kan kuma in sara ne la ke ka ko mandi de Fatima ai Allah nigi kana sara Aisa e ka na sara mi no tesa yara ne bita ari mo ko be demeri law awasanga marketing to ne ta e Fatima ne ta ka ko be ya Bara la dibila Nyate mogoshila Bara la kele nana Nyate kukana Bimo kera sosoye Tinyana ala de beshe washile no Kuno muno mega ke iba fute no Bio mogoke Muye terege mo ko ma fi Karim Ah oui. ay wuli ka sira ka kabina me yemu fi yana ka gele kana nyino ko de aka bara ko wala jibi akli to la bosale Akli bara la pare. parce que wa gele aba ka situation fa chuun na sama no hondo Ya pare. fa ka bara de yini nga bara ke ka sira don non so Na fa. no sira ka yana bobe chane aha ani na kalere donge Ah ok. Bonjour. Ça va? Santé. Vous allez bien? Voilà. Bachiti là. Bonjour. Ça va Karim? Ça va, alhamdulillah. Mogo. Ah Karim. Ah, Ok. alhamdulillah. Tu vas bien? Oui, ça va. J'espère que ça va. Alhamdulillah, malade. Et le boulot. Bon, on se plaint pas, on est là. Sinon, il y a là, non? Ah, bon, arrêtez, non. Bachiti là. Ouais, à part les difficultés du chômage, sinon, on Eh, fait arrêter. avec les Tchokoli. Oh, Maro la coupe, là, tu vas. Ouais, Madame, il y a des Fa le nyeno. Femme na wakati. Ah, ok. Il me semble que tu es Kaïdé. Ouais, on me contrat là, bon, contrat de bana. C'est $1000 contrat là. Ah, Voilà, donc, contrat bana. oui, oui. Ah, Vraiment, il y a comment tu m'as fait là. oh. Bon, on y est donc Jenny Jeff and the Kuma Danny Dow for the Ouais, Capsa. non, So, effectivement. you are a little more focused in the photo like us. Quand ramasser, ouais. Non, on nous d'accord. Ouais. Sinon, actuellement, sincèrement, moi, je vais barrer dans la salle. Parce que il y a un ça, non. Il doit bientôt me marier, bon. Enfin, tu m'as vu, non, faut le reste. Ah, n'era comme il y a no air of the Sega Keta naturally, you Becca Castle, I'm so Bon, et il va reprendre la wakati do fana. Souvent, fana be ke aramadia ko nala, olu be mo ka fon na ile tarbi. Oui, ça c'est vrai. Voilà, donc olu na siraw do ba. Mais de toute façon, on est fini dans Sota. Non, na la son. Ne Musota a fait a to Ali Yere Chen do Kenema, Seki Bulu Bella. Effectivement. Voilà, donc il sera ok, il n'y a pas de problème. Avec tes mêlés. Voilà, donc il sera qui Kundu Lukoro. Donc ça te pousse de faire. Ndalo ni biga famu ali biga bara chama ke fele wi do non o do mene voilà sigili chama be non avec ibo fana konna la ouais ça c'est vrai ouais effectivement ok sinon à part ça ouais bon ouais nera mayina comme a fora ina madame go ki to ko Karim mentalo jam duma je ne sais pas bon ko frère ah non Karim Jaktero Jafla era do ouais ah flat de mo ina way daro mo flagen no no defi do mati no mo ya ma bana on fait non ok bon madame comment on fait non oui en fait en avant entreprise là il va donc en be para chama ke ni chatimne ko kula ouais donc ni ka dossier jam donc ni ka dossier là donc à travers ça c'est la décision rota d'accord voilà donc ni tarasi ça il ka dossier au frère il bina jan ou aliment so il va di madame moi va jan donc mala je me c'est la miki yo quoi ah oui jan ala sana ay anga joy anga ngatua nunga ni tura gi agli to bema go la kay re problème foi dala no oui jay inshallah ça va d'accord ala ka to yo ala sana ah ay anga dem sanu anga to ka hati to ala de no je la ka to gi agli to bema go la o gap sa ko la mene ah sinon sincèrement il benam sun mama de ouais c'est depuis bila côté be jenaba do jenaba e mo yana mai mo do abe aramadia don abe aramadia gashu takabolo do cher la mo do ala ko tien depuis
an ka dɔgɔn fo kana se bi ma ye ɲɔgɔn dɔn ma tigɛ a la non i garisɛgɛ jara ala k'i yɛrɛ garisɛgɛ ja muso ninnu tɛ fila muso ye o nka fulaw de fana b'a caman lamɔ k'a di aw ma ayiwa a kɛra cogo cogo sa i kɔni ɲɛ b'a la o i b'a dɔn ko fila ɲɛ t'a kun d'accord donc ne bɛ sira ɲini o la Jakite n y'a f'i ɲɛna cogo min na i b'a kɛ ten i y'a mɛn i mana sɔrɔ dɔrɔn i b'a di madame ma problème foyi t'a la donc on reste en contact d'accord Jɛnɛba k'an bɛ o la o b'aw fila de bolo a ko k'a pressé-len don k'a bɛ taa ci la de e b'a dɔn mɔgɔ bɛ dugu ka kalan mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ bali i ka position na voilà n'a bɛnna fɛn kan donc a b'a ka dossier ta a bɛ na n'a ye n'a nana n'a mana sɔrɔ a b'a d'i ma i b'a bila ɲɛ i y'a mɛn fana b'a lajɛ n kan ka min k'a ye inchallah ni sera k'a dɛmɛ u bɛ ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ n y'a mɛn ɲɛma i bɛ so kɔnɔ i bɛ n ka téléphone ta ka jɔ namanya fana kumbado sanu mana dongo machakera sira munyubaga eta isininye munyubaga eta isininye munyubaga eta isininye kanu mana femi fa o majufa nine jaranye papa ma chanter mama ma chanter nine jaranye Koroke ma chante kumote no ni ma Dong ili dai ni jaranye Wakati mina ima Oui Jɛnɛba ça va alhamdulillah baasi foyi t'i la mais ala ta nɔgɔya awa i yɛrɛ yɔrɔ dɔɔni nɔgɔyara i ma awa nɔgɔyara an ma yɛrɛ de yɔrɔ dogolen tɛ fana ayi dun ka yɔrɔ in fana lafiyalen nka i cɛ kana la mama ye nin kɔrɔ dɛ n'i kun sera ka lajɛ ka dɔ ɲini ka bila nin kɔrɔ o de kun bɛ fisaya non n bɛna lajɛ o bɛ fisaya yɛrɛ yɛrɛ ala k'i garisɛgɛ dɔ ɲuman na amina arabi n kun nana papiye ko in na awɔ d'accord problème t'a la n bɛna san awɔ voilà bɛɛ bɛ nin kɔnɔ awɔ n'a nana dɔrɔn b'a d'a ma n'a kɛra cogo min na a yɛrɛ b'i yɛrɛ n'ala kɔni ma baasi kɛ kɔni nin baara sɔrɔlen ne b'a dɔn mɔgɔ min don a b'i dɛmɛ d'accord n'ala ma baasi kɛ nin baara sɔrɔlen o bɛ diya n ye mais a fana f'e fana ka dɛmɛ ka y'a ko la a y'o to yen o to yen a tɛ ban ne bolo ne mana fɛn fɛn f'a ɲɛna a b'a kɛ o kɛlen ni kɔni ye o bɛ diya n yɛrɛ nka i b'a dɔn Jɛnɛba sincèrement fɛn dɔ bɛ yen nɔ o kɛlen don ka tɔɔrɔ turu kari mɔgɔ ka ne jatigɛ dɛ non ka ne jatigɛ o ma i ni sotigi de bɛ ɲɔgɔn na o tɛ ala ko tiɲɛ Jɛnɛba ne yɛrɛ de tɛ ka se ka jɛ bɔ Karim wallahi Karim i bɛ fɛɛrɛ de kɛ sisan i b'a kɛ cogo sugu bɛɛ la i hakili kana jigin ne la dɛ ne b'i deli yɛrɛ de sabu ka d'a kan ne ye muso furulen ye i yɛrɛ b'o kalan e yɛrɛ ne cɛ sigira ka kuma fɛ n'a fɔra k'o bɛ ka na don e jigikɔrɔ fan dɔ fɛ i bɛ ka tila k'a fɔ k'e ma se ka jɛ ne kɔ ni papa bɔra ni kalama a tɛ nɔgɔya dɛ Jɛnɛba ne b'o dɔn f'i k'a dɔn k'a fɔ ko nɔnɔ tɛ dɛgɛ tiɲɛ wa e bɛ ka fɛn o fɛn fɔ nin problème tɛ se ka bɔ a la fo ni e yɛrɛ ye problème k'a la Karim muso furulen ka kamalen tigɛ problème t'o ye jɔn y'a f'e ɲɛna k'e bɛ ka kamalen tigɛ ne tɛ ka kamalen tigɛ nin ye mun ye ayi e ni ne tɛ ɲɔgɔn dɔn ka kɔrɔ ne ma bɔ o ma bɔ yen i bɛ fɛɛrɛ de kɛ sisan i bɛ muso wɛrɛ ɲini i b'o furu i b'a kɛ ala kama i bɛ ne to n ka furu la ne tɛ fɛ problème ka don an cɛ ne tɛ fɛ gɛlɛya yɛrɛ ka don ne ni n cɛ ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ muso wɛrɛ sɔrɔ mun ka fisa ni ne ye i deli mun ka ɲi ni ne ye ala yɛrɛ kama
Bi deli an ka nin da ni ɲɔgɔn cɛ ne tɛ fɛ ka nin mɛn kulo la ko nin bɛ ka don e ni ɲɔgɔn cɛ a man ɲi ko cɛ ɲuman tɛ ale dɔn i y'a mɛn Jɛnɛba ne bɛ siran ɲini de Aïssa Jɛnɛba o dabila sa Karimu bila a b'i bolo sa Jɛnɛba o dabila sa Karimu bila a b'i bolo Jɛnɛba System Koba Ne ala ka join ala sona mena follow kenga join. Cette chanson ça vient du fin fond de mon cœur. Ça me tenait beaucoup à cœur. Hey, ayi ni tɛ se ka kɛ sa. Aha, ne ko ka kɛ de. Inali diyara n ye sa. Mun kɛra? Ne ma fɛn ɲɛna n ko Karimu kan ka na client dɔ dimanche don. M'a f'i kana nin kuma in sara. Ne lamɛn sa mun kɛra ko jugu n'o bɛɛ. Cogo di? Karimu ni papa de ye papier ko kuma ta u ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛna don baara la. Donc a ko ne ma de ne ka taa papier minɛ a bolo. N tɛ ka foyi faamu a cun k'a sumaya. N jari wulilen don kana jigin na. Karimu ni papa de ye baara ko de ta u ni ɲɔgɔn cɛ. Ne ko papa ka don baara la pour que a ka se k'a yɛrɛ boloma dɛmɛ a ka wari sɔrɔ. Donc o de kɛlen filɛ ne bolo kasara ye tan. Cogo di? A kan ka na n'a ka papier di pour que o ka taa baara yɔrɔ la a ka taa. Donc ne de ko n bɛ taa papier minɛ a bolo a ka so pour que ne fana k'a ka yɔrɔ dɔn. E de wulila k'i bɛ taa papier minɛ? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Fanta. O papier minɛ yɔrɔ f'i kun ka kɛ yen. Cogo di? Karimu ne ko f'a ka bin ne kan. Ala ni ko tɛ se ka lakale yɛrɛ. Suba e kɔni tɛ k'e ni bolo de la. E bɛ ka n ka kuma sɛbɛlama f'i ɲɛna i bɛ ka yɛlɛ na. N tɛ yɛlɛ mun n tɛ ten da ye. Ne m'e averti a mɛnna. Ne tagalen y'a fɛ yen nɔ. Jaa nin bɛɛ la a ma ɲinɛ ne kɔ. O ma ɲinɛ e kɔ? A ma ɲinɛ ne kɔ hali dɔɔni. A ye kanto ne ma ko i ma ye k'ale bannen don muso furu ma k'ale jigi dalen kun don ne kan ne fana bɔra ale jigi kɔrɔ ko depuis ne taara k'ale to ale dɛsɛlen don ka muso furu hali bi a ni minɛ kan ne. Jasa e ni wolo de la. Kana fɔ n'i wolola koyi o tɛ dɔrɔn ye dɛ. A m'o dɔrɔn de f'e ɲɛna. A m'o dɔrɔn fana ɲɛna dɛ. Sa papa de ko a ka na n'a ka papier ye. Donc ale bɛna embaucher u ka baarayɔrɔ la. Ne de ko a ma n bɛ taa papier in minɛ pour que n fana ka se k'a ka yɔrɔ dɔn. Parce que a nana yan nɔ déjà. Ne de taara a fɛ yen nɔ. A ka nin kuma in kɔnɔna la n k'a y'a essayer i n'a fɔ a bɛna bin ne kan. Ka bin e kan? Ne bolo a bɛ kulonkɛ la laban yɛrɛ la a y'a kɛ agression yɛrɛ de ye n'a tɛ ɲinɛ k'an bana. A ma diya e ye wa? O ye mun kuma sugu ye kana n'o fɔ sa. E t'a dɔn o de kama wa? E t'a dɔn o de kama? Ayi kana na o bɛ se ka diya ne ye cogo di o kuma e bɛ ka ne kɛ mɔgɔ sugu jumɛn ye? O ma diya ne ye hali fitinin ne m'a bila o minɛn kɔnɔ. Jɛnɛba ne tɛ laluma ye ne tɛ daji bɔ ye kana n'a fɔ k'i bɛ ne lasigi ma i bɛ ne wele ni tile bilen in kɔnɔ maramanakan fɔ la de tulo bɛ na depuis a daminɛ n b'a f'i ka ne ka numéro d'a ma i m'i jɔ ko teriya dɔrɔn k'a bɛ tan bɛ tan min b'i kɔnɔ i y'a dabɔ nin de kama i bɛ fɛ dɔrɔn i ni cɛnin ka segin ɲɔgɔn ma a ma ban i ma jɛ cɛ kɔ a ma ban ka na cɛ da don kuma na sa i bɛna cɛ sigilen da don kuma na a dɔ jari yɛrɛ n tɛ i bɛ taa mun ɲini cɛ ka na ka so i bɛ taa mun ɲini e cɛ de ka b'a ta baara la e bɛ taa mun ɲini o ka so k'o tɛ ko papier ko k'e bɛ to ka yɔrɔ ɲini k'a dɔn a bɛ kalaba kalabanciya nin bɛɛ daminɛ tantɔ de bilayi fɛn yɔrɔ ko i bɛ k'i ka ko bɛɛ nege bɔ nin la n b'a f'i ɲɛna a bɛɛ ni ala cɛ ni m'i farati yɔrɔ ne t'i ka appel ta nin kɔfɛ yan walayi bilayi Fatima bɛ ka bila yɔrɔ min na o tɛ dɛ a ka jugu n'o bɛɛ ye i furulen don mun bɛ e bila ko e n'i kamalen kɔrɔ bɛ ta kɛ ko teri ye kuma tɛ ko e bɛ taa bɔ fow fɛ yen e bɛ nin fɔ jɔn ko bɛ don jɔn kun fɛ e cɛ k'a b'a ta bari la e cɛ b'a dɔn k'e kamalen kɔrɔ don wa i y'a ɲɛfɔ a ɲɛna bon depuis yan e kalabanci depuis yan e bɛ ka kalabanciya kɛ e bɛ nin kuma fɔ jɔn ko bɛ don jɔn kun fɛ n'i ma jɛ cɛ ko i furu sa ko ka kanu kɛ n'a b'i furu k'i furu to bannen ya a ma ban a b'aw to na bɛ muso tɔw tɔgɔ cɛ ko muso furulen bɛ kamalen tigɛ a bɛ taa jɔn bɛ e ye nin na ko bɛ da e la jɔn mais e yɛrɛ ni ala cɛ la kɔni e b'a dɔn kɔni cɛ fɔ sa n'a sɔrɔ k'i taara de ko cɛ i taara i yɛrɛ di cɛnin ma k'aw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ i si ko fɔ kana na fɔ ko e n'a fɔ a safurule ne tɛ a fɔ a safurule i taara sɔrɔ i taara dɔrɔn de i bɛ fɛ n'a ka kɛ ɲɔgɔn fɛ sinon k'a fɔ ko bi o tɛ bi e ka mun na e ma ko mɔgɔ yɛlɛma don wa e ma k'a jugu kan e da de ko fɔ ne ma bila n kunna n k'a yɛlɛmana tantɔ a ma yɛlɛma o tɛ ne e da de ko k'a tɛ yɛlɛma e da de ko tɛ k'e b'a dɔn wagati min k'a bɛ tan n y'a f'i ye karisa mɔgɔ kana da mɔgɔ la i ni mɔgɔ mana bɔ ɲɔgɔn hali i ni seconde a bɛ se ka changer hali e Jɛnɛba ne dalen t'i la bilen k'e ma changer ni ma da la mais i wallahi billahi n'i ka furu sara ala ka nin si hali kana na ne wele wa n tɛ fɛ bita ko bita ɲɛ i kana na k'i bɛ nin kuma sara na n'a sɔrɔ ne ye ne wele ko ne bɛ taa a ye k'i kɛ pewu sa nin y'a bannen de ye pewu ale Karimu de ale ni ne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ o tɛ bilen a ka numéro n y'a bloqué
wa ali ni na ɲɔgɔn bɛ kare kɔnɔ ali na ye fon ta la Nyara mina yɛlɛ ka bɔ yan. ne ma bila ali n'a nana yan nɔ kɛ n'a nana yan nɔ a tɛna don yan ne ko papa ma n k'a ti don yan a tɛ don yan papa tɛ kɛ yan nɔ tile journée kɔnɔ ne de bɛ kɛ yan n'a nana ne y'a refoulé k'a bila kɛnɛma la a bɛ segin ka na yan bilen i kɛ pe waati se yan bilen ni ale ne ka ko banni fo ka diɲɛ wuli ne ɲɛna hadamadenya de don ne t'a dɔn ko wɛrɛ b'ale kɔnɔ ka ɲɛsin ne ma ale parce que ale tɛ mɔgɔ ɲɛnama ne t'a dɔn mun y'a jugu tiɲɛ Ay kana fɔ mɔgɔ lankolon de bi ko moto ko ino ayi ama fɔ sa kana fɔ mɔgɔ lankolon de ayi e bɛ ka ko dɔ kɛ de i n'a fɔ ko ani ne bɛ ko dɔ la kɛrɛfɛ e tɛ mun kalama e dun b'a dɔn ne ka kuma bɛɛ bɛ fɔ e de kana n'an bila o minɛ n'a sɔrɔ e ko laban tɛ se ma ne bɛ taa an b'a kɛ ten ne ko ko wɛrɛ de b'i la ni fɛn t'i la ka ban k'an bɛ ko Fatini donnen don ko sugu dɔ la sisan ne yɛrɛ tɛ k'a faamu e ne b'i wuli n ka kuma sɛbɛlama na a bɛ n to kuma la dɔrɔn ka wuli ka taa ko ale bolo ne bɛ k'a wuli ko sɛbɛlama dɔ dilan nka a ka ɲi ne bɛ mun ɲini o la ne b'a dɔn Bara la dibila Nyate mawashila Bara la kele nana Nyate kukana Bimo kera sosoye Tinyana ala de beshe washile no Kuno munu mega keiba fute no Biyo mawa kele neba faku bidon Fube kwa keleke Karim e nana mun de la yan tuguni Jineba mun kira ibi mi wele ati ka passer i kelen no kan bila liste noire kan e bɛ ka ne wele a tɛ ka passer yɔrɔ o kɔrɔ de k'i ka ɲina ne kɔ Karim a kɛ ala n'ala kira kama ne ye muso furulen de an tɛ fɔlɔ kow la bilen n b'i deli yɛrɛ de taa muso ɲini ko fo i ka kɛ ala kama i ka ne to n ka furu la n b'i deli ala ni kira kama i kana n ka furu sa Jineba i kɔni b'a dɔn o tɛ se ka kɛ i ka di ne ye de Jineba e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ala yɛrɛ de y'i diya ne ye ne b'e deli a kɛ ala kama ni cɛ de bɛ so kɔnɔ yan dɛ i ka kɛ ala kama parce que n'a bɔra k'i sɔrɔ nin kuma la yan a bɛna kɛ ne bolo mankan ye kana na n ka furu sa n b'i deli ala kama taa bɔ bayi bɔ Jineba ne tɛ se ka taa sa taa ka bɔ yan bayi ne de n man di ye ma se ka jɛ i kɔ kana na n ka furu sa n tɛ manamana ko la dɛ bɔ kɛnɛ ma i ka taa ko jumɛn ne ka du kɔnɔ i ka di n ye i ma se ka jɛ i kɔ i tun bɛ ka mun ɲini i y'o de sɔrɔ sisan Karim i tun bɛ ka mun ɲini Karim dɛ e y'o de i sɔrɔ nɛminɛ ka bɔ da la e ye mun de fɔ ne ɲɛna Karim kan e m'a fɔ ne ɲɛna k'i terikɛ de don donc nin de bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ quoi e papa o tɛ foyi tɛ ne na Jineba ne bɛna fɔlɔ i ma dɔn na yan i jɔ yan Karim e ye mun de fɔ ne ɲɛna ne muso ma Karim e t'a dɔn ko muso furulen don wa Karim n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna bi ta tɛmɛlen kɔ n'i y'i sen n ka du kɔnɔ yan Karim n'i ɲɛ dar'i kan don o don Karim walahi su b'i kɔ lahara i bɛ se ka n ka du bila Jineba diɲɛlatigɛ fɛn jumɛn bɛ yen Jineba a fɔ ne ma min k'i ye Jineba fɛn jumɛn de bɛ yen ne ma min to e ta la papa o tɛ foyi tɛ ne na ni Jineba ne delila ka don i gasi la wa i delila ka fɛn ɲini n fɛ ko n y'a jɛ i la wa n delila ka ban i ka fɛn dɔ ma i nana i ye cɛnin présenté na k'i ka mɔgɔ sɛbɛn don a bɛ tan est ce que n ye gɛlɛya don a la Jineba kuma caman nege tɛ ne la i b'a dɔn i bɛ min kɛ sisan an bɛ ɲɔgɔn to sutura la i bɛ taa i bɛ don so kɔnɔ i b'i ka minɛnw ta ala papa mi deli i bɛ bɔ ne ka so mi deli a kɛ ala ni kira kama Jineba tɛ ne na ni ɲɔgɔn cɛ n bolo fila Jineba n'i ma bɔ n kɛrɛfɛ Jineba n'i bɛ i faga walahi faamaw bɛ min kɛ ne la ne t'o dɔn mais ne bɛ min k'i la o kama ala ni foyi tɛ ne na ni Jineba wuli i ka t'i ka minɛnw ta Jineba n'i bɛ fɛn wɛrɛ nɔfɛ taa ka bɔ n ka du kɔnɔ i k'i ka taa ka bɔ n ka du kɔnɔ donc ne bɛ n ka confiance ta ka da e kan e bɛ ne sara ni nin de ye quoi